Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayaw bisimila aw ka radio so buna adamadenya ani yiriwa HDFM donkibaro sanfɛ. Ni ye kunnafoni bakurubaw ye bi an bɛna kuma buna adamadenya waasa ka se ka o kɔni kisi joli di ka se ka o kibaruw kɔni di dugudenw ma wuli ka jɔ belebeleba kɔni kɛra waasa maaw ka wuli u yɛrɛ ye ni ka taa o joli di ana kuma o kan bi donkibaro kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ buna adamadenya dɛmɛ taara k'a ɲɛsin 430 ma Bamakɔ ani Kulukorokaw fɛ yen. Ninnu de ye bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Tibarikala ayaw bisimila kokura donkibaro kɛnɛ kana na ina fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na jolidiso belebeleba min bɛ an fɛ yan Bamakɔ ni an ko a ma ko CNTS olu ni diɲɛ kɛnɛya tɔn belebeleba ni o ye OMS ye olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɔni sabati Bamakɔ yan nɔ waasa ka se ka kibaruya lase jamanadenw ma jolidin a nafa bɛ se ka kɛ fɛn min ye muna adamadenw olu ni kisili la o de kɔni hukumu kɔnɔna na kɛnɛ belebeleba sigira bi sɔgɔmada in na sigida filana ale kɔni meri la min kɔni kɛnɛ kana na wele bilala dugutigilakaw ani sifinaka maa ɲɛmaw ani ka taa se jamanadenw kɔni mɔ bɛɛ lajɛlen ka na ka kibaruya kɔni lase u mɔ k'a jiru la k'a fɔ ko joli di o bɛ se ka ni caman kɔni kisi fɛn min ye o ni kɛnɛ belebeleba in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamanadenw ka olu kɔni hakili lajɛya ka taa min ye joli di ale kɔni mɔ kana an kana an sigi waasa maanifinw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na ka wuli ka taa joli di janni ka maa kɔni ka bana k'o de nafa ka bon ka tɛmɛ i ka maa bananen kɔ ka wuli k'i bɛ taa i joli di. Qatar jamana olu ka baɲumankɛ tɔn min kɔni bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko Qatar Charity olu ni ACR u ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw kɔni ye fɛn min ye du 430 bɔɲɔgɔn ko Bamakɔ ani Kulukoro u ye buna adamadenya dɛmɛw ta ka ɲɛsin u mɔ waasa u bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na ni ka se ka yiriwa ka se ka o kɔni bolo da fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ ni jɛkuluba fila in olu ka bolodi ɲɔgɔnma a kɔni kɛra sababuya ye ni maa ninnu ka se ka fɛn caman ka o dɛmɛw kɔni ta k'a ɲɛsin u mɔ o bɛ tali kɛ malo ɲɔ ani ka taa se makɔrɔni nɔnɔ ani ka taa se tulu ma ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dekun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka u ka dahirimɛ sɔrɔ janni waatini cɛ cogoya min na a kɛkun fana tɛ dɔwɛrɛ ye min ye maa minnu kɔni bɛ yen ni u bɔra u sigiyɔrɔw la u ka se ka u yɛrɛ ye jamanaden tɔw kɔni cɛ la waasa ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ o kuma min fɔra faso Maliba kɔni kɔnɔ a ka se ka se jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa an ka jamana kunnafoni kunkurun kɔnɔ an b'o o daminɛ Tɔnbutukaw fɛ yen nɔ min ye plan international ale kɔni ka biro min sigi bɛ Tɔnbutu ale kɔni dugu kɔnɔna na Novembre kalo tile 22 san 2025 u ka wulikajɔ belebeleba min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye ka kɔnko ma ni ka kasara kɔni kunbɛn o projet kɔni hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ sabati ni ka dɛmɛ don a lafiya ale commune kɔni mɔ fɛn min ye u ka o wulikajɔ o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dugudenw ani diinɛ ɲɛmaw ka taa se jamakulu ɲɛmaw ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka laseliw kɔni lase u mɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɔn ni ka labɛn kɔni sabati janni waati gɛlɛn o bɛ se ka se dugu kɔnɔ cogoya min na ani kasaraw an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili kɔni jagabɔ ka kasara natɔ la ka o kɔni kunbɛn ka bɔ Tɔnbutukaw kɔni fɛ yen nɔ ha ka ja maanifinw olu ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni boloda waasa an bɛ se ka kisi kasaraw ma cogoya min na. An bɛ taa Badugu Jolibakaw fɛ yen nɔ sibiri don Novembre kalo tile 22 san 2025 jɛrɛ belebeleba kɔni kɛra min kɔni senfɛ sifinakaw u ye olu kɔni ka tɔnkulu dɔ kɔni sigi min bɛ tali kɛ ka se ka u ka dugu o bɛ se yiriwa cogoya min na ni baara belebeleba in a kɔni kɛra min ye lafasa jɛkulu fɛ jɛkulu min n'an ko a ma ko démocratie sans un Mali ka taa se min ye Famokumaw olu de kɔni jɛra ni ka ni baara belebeleba
belebeleba in kɔni bolo da u kɔkɔrɔma donna Denmark jamana olu ka minisiriso min ɲɛsin bɛ u ni jamana wɛrɛ koɲɛnɛbɔli mɔ u kɔkɔrɔma donna olu kɔni fɛ fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sifinnakaw ka olu kɔni kala min ye bɛjɛ fanga ale taabolo ɲuman kɔni mɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ani faso kanu ani fasoden ɲumanya baaraw ka se ka u lakala o bɛɛ n'a ɲɔgɔnnaw kɔni na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye mara kɛcogo ɲuman ka se ka o siraw fana don u kɔrɔ waasa donna nataw la bi sifinnakaw olu bɛ se ka labɛn donna nataw la ka se ka min ye Badugu Joliba ale ka marako ka se ka o kɔni yiriwa. An bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ belebeleba kɛra ka bɛn sibiri don Novembre kalo tile 22 san 2025 baɲumankɛtɔn Ako Dismaw ka taa se min ye Search for Common Ground Mali maw olu de kɔni jɛra ni ka nin baara belebeleba in kɛ waasa waati yɛlɛma ale kunnafoniyaw o ka se ka di jɛlenya la min ye kunnafoni jatigintanw olu ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na barisabu a jateminɛna k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni mana kibara kɔni ye u bɛ kala turu a kan k'a sɔrɔ kibara in ale kɔni tɛ tiɲɛ ye o de la wele bilala musow ka jɛkulu ka taa se min ye sigida ɲɛmaw ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka u kalan k'u lakuwa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale kunnafoni dicogo ɲuman na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaraw la an b'o daminɛ Sudan jamana kɔni na u ka dugu min kɔni bɛ yen n'an ko a ma ko El Fasher ni a kɔni minɛna marifata jɛkulu kɔni fɛ an bɛ donni mina ko bi ko maa caman de kɔni b'a la ka boli ni ka bɔ o dugu in na ka taa u kun kalifa yɔrɔ min bɛ n'an ko a ma ko Tawila k'o de kɔni hukumu kɔnɔna na CICR olu ka kibara dilen kɔni na ko maa caman olu hakili wulilen n'u hakili cawulen de kɔni b'a la ka se yɔrɔ kofɔlen in na ko misaliya la ko muso dɔ kɔni ye dantigɛli kɛ n'an ko ma ko Jamila Ismael ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko den 7 de kɔni bɛ a bolo nka fɛn min ye a den dɔ kɔni bɛ o tununa la kɛlɛ ale kɔni senfɛ fɛn min ye a nana kibaruya sɔrɔ kɔfɛ k'a ye k'a fɔ den kɔni a joginna de nka a kɔni ma to kɛlɛ la diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ka kɔrɔfɔw la ko min ye muso 2000 bɔɲɔnko minnu kɔni garijɛgɛlen don k'u olu kɔni bolila ka bɔ El Fasher dugu kɔni kɔnɔ waasa u bɛ se ka kisi ka bɔ kɛlɛ in ale kɔni tɔɔrɔ kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ CICR ale kɔni ka kɔrɔfɔw la ko maa caman kɔni bɛ yen olu kɔni kɔngɔtɔlama olu de b'a la ka se min ye nin yɔrɔ kofɔlen in na ani maa joginenw ka taa se banabaatɔw kɔni mɔ fɛn min ye ko nin ye kɔni ye waleya ye waleya min ni gɛlɛya kɔni donnen don Sudan ale ka buna adamadenya la an bɛ waati min na ko sisan kalo tɛmɛnen ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko tile 500 bɔɲɔnko o kɛlɛ binnen El Fasher kɔni kan o kɛra sababuya ye ni ka se ka gɛlɛyaw ka o kɔni don buna adamadenw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ ni olu kɔni ye jamanaden kan nabilalenw ye olu ye civiliw ka taa se maa gansanw kɔni ma ko gɛrɛntɛn ani tɔɔrɔw olu kɔni taara ka maaw kɔni sɛgɛrɛ min ye ni gɛlɛya in ko a kɛra sababuya ye muso lajɔlen 600 bɔɲɔnko olu de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ni waati in na. Kurahuruji maw u ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko kɔni bɛna dɔ bɔ u ka musakaw olu kɔni kɛta la fɛn min ye o kɔni kɛra sababuya ye min ye maa 2900 bɔɲɔnko olu ka baara o ka sonsoro diɲɛ kɔni kɔnɔna na jumadon Novembre kalo tile 21 san 2025 fɛn min ye Kurahuruji maw u ye nin laseli kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ kɛmɛ sigi la min ye u ka budget 17 ko o kɔni na bɔ san 2026 ale kɔni ta la fɛn min ye ko o bɛ kɛ sababuya ye ni k'u ka nafolo mugu kɔni jigin ka na min ye Suisse wari miliyari 1 na a kunkanfɛn kɔni na fɛn min ye ko o bɛna kɛ degun kɔni ye CICR ale kɔni ka baara kɛtaw kɔni kɔnɔna na o de la sa u y'u bolo bɔ maa 2900 olu ka na olu na ta barantanya ale kɔnɔna na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.